bonya farla bonya kan abi duwa mun ga jamana ye wallahi duwoni abi jabi alhamdulillah jamana dew yebi niemago ko mo aliko ahamya bela jelibi ko mama berka dawla ka senga berka da don mana dugutki tola ko dugutki ko abismillah agora kaso annana akaso ko mimma ka jamanna to soro ko kanata to so ko waka do bayele ko nga halibi ake hagilito dugula ake hagilito dugula tarawle ke min ne ayene ko sisa no ye fiya dugutki nugo kedo tarawle ni jarama de yoromina ika kumati jarawe kumati di o mame hakato jara fa hakato ba ka sala rasul ala karam ma nya fe bismillah de jara ya rabbi ala ka nasara wala sayyid sharif usman madana hadra akara dum bela jeni to no ko nyamo bay mo lamin chambi wala fadilatu sheikh alhaj al-imam adam salo udinna kuma kalande bela jeli tola wala mafo akram way sheikh adam salo al-imam falyatafaddal mashkura wa mukarram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أمي ألفو كعلى ولي مندو بيقول دين كعلى بركة أنكر هو السيد الشريف وسون مدن هيدرا إكا كلانديم بيتوغلا مالي كونو مالي كوفي كوكا فولي كي إيه كيفو كي ولي يماندو كاين على فشيني كنا على كودي إمام إني كدما يا ربي على كاو كولش يا ربي على كاو كيشي أكرر دينا جديه يا ربي على كجوا جدكم كرمه أيوه أبي ولا داود دي آدم دوم أنا مزارع شرف لالبي كنا سنكيا ولا داد أبانغلا منا كونغان جانتو أمبانغ باولا ونيانما وشو أنكر مغبنا بابا بابولو تقومي وفاتولي أيوم منا تقومي حالا ما ونينا موكت شرف وسوم مدن هيدرا ni ala sona e ka wala daw ambu fam dinay ala kratira ni mie e de ya kise ka on tege ala kiramati ni seli ala yara ko ala kirama inna arsalnaka bil haqq bashiran wa nazira mamadu yiti ni tiede wa ankara mo nana kana tiede ira adama duna ay tiya ira adama duna takla ka waliya ka ira auna ni ko hine ni ko makari ni ka nyugon deme mate sherifu Osman Madani Haidara bo ola ka deme ke dibila ka ke kenak ambafu ka yina ala fe abe min yini herala anaka demaya ya rabbi ala ko kai ankara mo ka kalandew no ye anye ye doni min de anma anye famaya min soro alqur'ane doni yala inno fe anye famaya min soro hadisa kola inno fe sungolon tafsirula ankara mo isara tambolo isara be ala de balala isara herala sijani kene ala ko dinam anima ika kalandew obi nyakoro ankara mo ambi deme ka dine deme awni ananga nafolo nanyi janfa ala ni qur'ana kan janfa
nin ye ka kalandenw ka foli ye an bɛ dan yan wasalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Adam Saloum k'i fo k'i barikada o la ni Ala sɔnna anw bɛ bɔ kuma la yan ka kuma di kumatigi ma ka kuma di bonyatigi ma ka di karamatigi ma Fakhul Islam Fakhul Umma Sayyid Sherif Usman Madan Haidara ka bismillah mazar sharif la. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين آمين. بدون نعم. ما تناجيا أي أبي على فو كعلى بركة كعلى ولي ماندو كسولان كربك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وسلم أجرا نمبري أما فولي بي أو بي ويلا بني أو منو يه أكباربلا نعم كان يرجان نونتاما ala ɲɛ kɔrɔ kana fara an kan a sara bɛ ala de bolo yanni Bamakɔ ka jan mɛ aw bɛɛ y'a ka baara de bila ka ko to a kɔ ka na nin dugawu kɛ yɔrɔ in na o kɛra ala min ɲɛna an b'a ɲini o setigi in fɛ ale de ye dugawu minɛbaga ye ala k'a minɛ n'aw ye آمين آمين على صوت يا أكبر si kɛnɛya garisɛgɛ labanko ɲuman ala k'a di an ma آمين آمين على صوت aw tɔgɔ la an b'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi آمين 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 على صوت ala k'an yɛrɛ kɔlɔsi آمين آمين nin kɛnɛ in kan نعم dugawu minɛna ye ala de ye أدو nka sariti minnu fɔra dugawu la o caman dafalen don نعم nin dugawu kalanyɔrɔ in na سكتلا يا أكبر an karamɔgɔ minnu ye kuranɛ kalan نعم minnu ye dalayilu kalan minnu farala ɲɔgɔn kan ka dugawu wɛrɛw kɛ dugawu 100 yirikaw de don u farala ɲɔgɔn kan ka kule ala la ni min ye 100 yirikaw de don الله أكبر أجرا mais نعم o karamɔgɔ ninnu na mɔgɔ kelen t'a la cɛ kelen t'a la نعم dɔrɔmɛ kelen bɛ di min ma a tɛ yen أي أتي الله أكبر o tuma na u y'a kɛ nata min kama o ye ala de ye o ala de b'u sara o de la n ko dugawu minɛ ni sariti caman bi yan يا فو karamɔgɔ minnu don fana minnu kura n'u yɛrɛ ye ka tiɲɛ minɛ hali n'a ka gɛlɛn الله أكبر mais a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ nɔgɔya sabu ala yɛrɛ de tɔgɔ ye ko el haku الله أكبر tiɲɛ ala الله أكبر n'i ye tiɲɛ minɛ i ye ala yɛrɛ de minɛ أجرا o la نعم o karamɔgɔ ninnu an b'u fo ويلا بني u sara bɛ ala de bolo الله أكبر باتك بلو mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan كجا dɔw bɔra fana dɔw bɔra segu dɔw bɔra kocala sigasokaw fana bi yan بيا ayiwa nbɛso bi yan banamba bi yan kangaba bi yan سكتلا bɛlɛdugukaw bi yan بيا ganadugu ani kayi ayiwa a y'a lajɛ أجرا nin ko in cunna de ye الله أكبر nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka sigi yan
seli tile 3 dugawu kɛla Allahu Akbar. sabu ni y'an siɲɛ fɔlɔ ye ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni magan tɛ ne ka seli kɛ dugu wɛrɛ la a ma deli ka kɛ Ayi, o ma kɛ. Allahu Akbar. a ma kɛ Ayi, o ma kɛ. comme mɔgɔw ye fɛn caman miiri ko in na Allahu Akbar. o la an kun y'an da de ka tugomali kɛ mais a bi bɛn an ka mɔgɔw kunnafoni munna tamani t'a ma kɛ Allahu Akbar. Ajra. parce que n'an bɛ taa tamani Naam. bɛɛ de b'u b'i sigi yɔrɔw la ziyara de bɛ kɛ Allahu Akbar bɛ kɛ. Kodowarikaw bɛ na Tiɲɛ. yɔrɔ bɛɛ bɛ na Tiɲɛ. Burukina bɛ na tout Allahu Akbar. mɔgɔw bɛ bɔ Mali dugu bɛɛ la Naam. mais a bɛɛ bɛ kɛ ni mun ye transport Tiɲɛ. O don. a bɛɛ bɛ don mɔbiliw de kɔnɔ ka na Allahu Akbar bɛ kɛ. bon a mɔbili caman bɛ yen a bɛɛ sirilen bɛ gasoil de la Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar. waatinin dɔ kɛra an fɛ Bamakɔ yan Naam. ka tugu seli la gasoil kun t'i ye Siga t'a la. Allahu Akbar. hali an ka gurupu an kun bɛ mɛn dibi la Siga t'o la. an yɛrɛ fɛ Bamakɔ gasoil ko kan Allahu Akbar. ne musow bɛna kalandenw sun tigɛ mɔbili min bɛna n'u ye ka caya o ye baseni ninnu de ye Tiɲɛ. base ninnu bɛɛ jɔra ko gasoil ma sɔrɔ Allahu Akbar. Ma sɔrɔ. bon an bɛ taa tamani cogo di Ayi. essence de bɛ anw bolo o ye tiɲɛ ye mais gasoil mɔbiliw bɛ taa cogo di Allahu Akbar. o ye anw ta ye Tiɲɛ. o bɛ se ka nɔgɔya parce que anw bɛ duguba kɔnɔ Voilà. Bamakɔ Allahu Akbar. mais minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la min tɛ Bamakɔ ye olu b'an ma sɔrɔ cogo di Ayi. Allahu Akbar. an siranna nin de ɲɛ Ajra. Allahu Akbar. n'o tɛ an b'an ka faamaw fo nin yɔrɔ in na u y'u seko kɛ Tiɲɛ. an ko an bɛ taa o ko problème foyi t'a la k'u ye labɛn bɛɛ sigi sen kan an ka taa Allahu Akbar. ka tila ka Segu wele Naam. Segu yɛrɛ k'an wele ko an bɛ wuli waati jumɛn an b'an ka faamaw fo u y'u seko kɛ Allahu Akbar bɛ fo. mais an ka dɛsɛ ka taa n b'a fɔ n ko konin dɔ kun gɛlɛyara bon ɲɛ b'a la a tɛ ka faamu Ayi. A ma o fɔ. la fo an ka bara yɛrɛ ci Tiɲɛ. A fɛ. Allahu Akbar. o de ye nin ye Allahu Akbar. n'o tɛ kɔlɔsili sira kan an sɛmɛnen bɛ Ala la Tiɲɛ. mais o kɔfɛ an ka fanga y'u seko kɛ Allahu Akbar o ye tiɲɛ. u y'u seko kɛ dɛ U y'a kɛ. fitiriwale ye kafiri ye Tiɲɛ. n bɛ fɛ k'o de fɔ ye Allahu Akbar. anw tɛ maa ka ɲuman dogo Ayi. A tɛ dogoya. nka n tɛ maa bato dɛ Ayi. Maa tɛ bato yan. an sɛmɛnen bɛ an ka Ala de la Allahu Akbar. mais n'i ye c'est à dire kalama di an ma a bɛ to an kɔnɔ Tiɲɛ. O bɛ kɛ. hɔrɔn bɛ ten Tiɲɛ. Siga t'o la. an ka foli bɛ aw bɛɛ ye U y'i laminɛ. dugawu minnu kɛra n dalen b'a la a yɛrɛw kama Naam. a ti bi Ayi. O ye binbali ye. an bi yan donimana imam bi yan ani donimanakaw an ka foli b'u bɛɛ ye Allahu Akbar u y'i laminɛ. fiya dugutigi a bi yan Tiɲɛ. kuma ma nɔgɔ a ma Ayi. Ma nɔgɔn. a b'an fɛ yan Allahu Akbar. an b'a fo A y'i laminɛ. ka fiyaka bɛɛ fɔ a tɔgɔ la ne yɛrɛ ye fiyaka ye Tiɲɛ. Allahu Akbar o Ajra. ayi fitiriwale ye kafiri ye dɛ Tiɲɛ. Siga t'o la. fiya bɛ to histoire la maa o maa bɛ Hayidara fɛ Naam. i tɛ ɲinɛ fiya kɔ Ayi. An tɛ ɲinɛ a kɔ. Ajra. Allahu Akbar. Hayidara fɛ dama tɛ maa o maa bɛ Ala fɛ Naam. i tɛ ɲinɛ fiya kɔ Ayi. O tɛ kɛ. Allahu Akbar. Ajra. ne ye fiyaka ye Siga t'a la o don. A yɛrɛ. layidu taara ne aw bɛɛ ɲɛna Naam. don dɔ ɲɛmɔgɔw fɛ Mali kɔnɔ yan O kɛra. ko an bɛ yɔrɔ d'i ma i bɛ se ka wajuli kɛ yɔrɔ min na hectare 150 ko a ko banna faama y'i jɔ mikoro la k'a fɔ mɔgɔ ba yirika cɛ la Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar o kɛra. hali sini an m'o yɔrɔ ye Ayi. A yɔrɔ ma ye. Allahu Akbar. mais mun kɛra fiyakaw fiya dugutigi ani fiya ɲɛmɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan ko
an ka Hayidara wele ala tɔgɔ la siga a ka kalandenw ka na anw fɛ yan anw tɛ y'an ka dugukolo ye Allahu akbar o don ni faamaw dɛsɛra k'a d'a ma an fiyakaw b'a d'a ma Allahu akbar zamzamiyu o ni daka fiyakaw ye min fɔra n'o ye 150 ye fiyakaw tɛmɛn'o kan siga t'a la o la u ye doni bɔ a karamɔgɔ kunna o kɛra Allahu akbar an tɛ se ka ɲinɛ fiya ayi an tɛ ɲinɛ a kɔ o la an bɛ fiya dugutigi fo a y'i laminɛ n b'a fɔ ko an ka dugutigi o don Allahu akbar n b'a fɔ a y'i laminɛ donimana alimami a ma nkalon tigɛ ayi Allahu akbar a ma nkalon tigɛ ayi Allahu akbar a ko ni jaraw bɛ yɔrɔ min na ko tarawelew tɛ se ka kuma ye a ye tiɲɛ de fɔ mun na n'i ye mɔgɔ tuubi k'a bila sira ɲuman kan i b'i da de tuubidenw ka kuma e yɛrɛ b'i da de ne alimami m'a kɔlɔsi n bɛ fɛn dɔ fɔ dɛ ala k'an bɛɛ sababu ala k'an bɛɛ sababu n bɛ min fɔ a ye taamasiyɛn minnu bɛ yen ayiwa n'i yɛrɛ dɛsɛra ka min fɔ ala ye o y'i kungo ye dɛ n'o tɛ taamasiyɛn min bɛ yen a ka ɲi walahi nin dugawu kalan in kɛrɛnkɛrɛn la an ɲɛ bɛ ɲɛdaw la walahi an ma jigin olu la u kana wa an jigi kun t'a kan k'u bɛna wa an m'u nali yɛrɛ ɲini n'o ye Sikasokaw ani Segukaw ani yɔrɔ caman an kun ko Fanakaw an kun y'a kanu dɔrɔn ka dugawu kɛ an yɛrɛ fɛ yan mais n'an y'a kɛ jalakili bɛ kɛ munna mɔgɔw ma bɔ a kalama o de la président ninnu y'a fɔ ko u k'a fɔ télé la o ɲɛda minnu wulila ka na busa t'u la muru t'u la u diyagoyalen tɛ Hayidara ka juru t'u la mais a bɛɛ wulila ala ɲɛda de kama ani ye layidu min ta o dugawu kɛyɔrɔ la ala tɛ sɔn a ka bi silamɛ dama ka dugawu tɛ minɛ koyi hali boli sɔnna ka dugawu bɛ minɛ n'a laadiriyara diɲɛ na yan kɔni min bɛ lahara o bɛ lahara saritiw de bɛ dugawu minɛ na a sariti dɔ tɛ silamɛya ye la o kɔfɛ Sheikh El Munir Segu a caman b'a dɔn ne n'a ye ɲɔgɔn kanu ala kama ne o ye sirikɛ min kumana sisan ale fa Sheikh Munir ne n'a ye kilasi kɛ Segu kilasi kelen kɔnɔ sa Bono Umaru Ture fɛ o kɔfɛ ko laban ninnu na ala nana an donna ɲɔgɔn na layidutigi don wallahi ni Mundiru k'i ma n k'o ta kana jɔrɔ a ye layidu o layidu ta ni Hayidara ye billahi al-aliyyil azim a ye ne kɔn ala fɛ a kelen ma bɔrɔtɔ alors n balila ala n fɛ yan min kɛ n bɔtɔ n ko Allahu akbar n balila la yan Sheikh Munir munna mɔgɔ den y'i yɛrɛ de den ɲuman an ye ɲɔgɔn ye nisɔndiyara kojugu parce que i kanu ɲɔgɔn yeli o ye ala ka dugawu minɛ dɔ de ye o kɔfɛ n denkɛ sirifikɛ ale sara bɛ ala bolo ale fana y'a ka baara bila ka na o la an tɛ se ka dugawu min bɛ kɛ yan ti bi ala t'i sɔn n y'o de fɔ ansariw ye a yɛrɛw kama dugawu ninnu de bɛ minɛ aw kama aw bɛ fɛn o fɛn miiri o tɛ a yɛrɛ de kama ala bɛ ka k'an dɛmɛ ala y'o de fɔ in tansurullaha yansurukum n'i ye ala dɛmɛ ala b'i dɛmɛ wallahi an tɛ guwakɔrɔ bi
an bɛ ala ka so de kɔnɔ tiɲɛ siga t'a la nin pied kelen dama sɔngɔ ta nin pied kelen jɔli sɔngɔ ta aw de y'a jɔ tiɲɛ a ka 50 ni 20 an filɛ o bois de kɔrɔ tiɲɛ ala ka so Aïdara o la an bɛ min fɔ ala ye a man ka bi ayi a tɛ sabu cɛ si tɛ aw la muso si tɛ aw la min bɛ Haidara nɔfɛ k'a natalen don dɔrɔmɛ dɔ de la ko Haidara bɛ se k'a k'a ye o tɛ ti yan a muso ti yan ayi o tɛ zamzami ala dun y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ne ala mago tɛ maa si la fo min y'a ka baara kɛ ne ala kama tiɲɛ o bɛ kɛnɛ kan illa ibtigha'a wala sawfa ayiwa a banna ni ala ka kuma de a ti foyi kɛ ko ne b'a sara o la diɲɛ kɔnɔ fo a ye min kɛ ne yɛrɛ ala kama e ka 5 bɔtɔ i ka dɔrɔmɛ bɔtɔ ka don nin so in na jɔnni b'a sara i ye mɔgɔ si t'a sara i ye ala de b'a sara o dɔrɔmɛ 5 tigi ni 20 tigiw de filɛ kɛnɛ kan o la dugawu minnu bɛ kɛ a ti bi dɛ aw kama kumana an b'a ɲini ala fɛ an bɛ min fɛ ala k'a d'an ma ami ala sɔn k'a fara kan an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o k'an ye ami ala sɔn tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan ami ala sɔn an y'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi ami ala sɔn ala k'a tanga ami ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ ala k'an tanga a kɔnɔ ami an b'a ɲini o ala kelen fɛ an bɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ ala ɲɛ b'an dusukun na siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan nka ni maa min fana ko a ti fara n na yarabi ala k'o dɛsɛ a kungo la ala sɔn ala k'o dɛsɛ a kungo la ami ala sɔn ala k'o dɛsɛ a kungo la ami ala sɔn o kɔfɛ naamu kuma ti janya ayi tɛ janya an bɛ dugawu k'an ka banbaatɔw ye ala ka hinɛ u la ami ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ami ala ka saya k'u ma lafiya ye ami ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ ami parce que bila ɲɔgɔn ɲɛ dama de don mɔgɔ ma ka kekun i b'a labɛn yan de tiɲɛ ko ninnu bɛ ban si se t'a la mɔgɔ si tɛ sa i ka se kɔnɔ ayi o tɛ kɛ ayi n'i ye su ye dɔrɔn a dɛsɛra de tiɲɛ ala kelen ma dɛsɛ a somɔgɔw bɛɛ dɛsɛra tiɲɛ siga t'a la n'i ye mɔgɔ salen yɔrɔ o yɔrɔ a yɛrɛ dɛsɛra a somɔgɔw dɛsɛra o tuma na an bɛɛ bɛ laban ten de mɛ don jumɛn don kuma jumɛn don a sera munna i yɛrɛ ye su don i ka kɔrɔ a ye o tuma na a sera dɛ an k'an k'a labɛn don o don k'a fɔ n bɛ sa bi lahara ɲini na mɛ o t'i bali ala kira ko ten sɔlɔ silam i k'i ka diɲɛ ɲini ka jɔ n'i yɛrɛ ye k'a k'i n'a fɔ i ti sa kɛlu ye fu de ye maa o maa sirila k'i sɛbɛn mɔgɔw la o ye fu de ye o de la n b'a fɔ n ka karamɔgɔw ye a ye baara kɛ a ye baara kɛ a kana kunnada mun y'an bɔ bamakɔ ka se yan kungo kɔnɔ yan ne nana foro de ɲini yan pour que n kana siri e la ka na n ka foro da yan ka balo hɔrɔnya na ka mɔgɔw balo ka fara n ka fana cɛ o ye cɛ de ye ne b'o de fɔ n ka karamɔgɔw ye quoi a kana kɛ kɛlu ye maa o maa y'a dɔn n'ale tɛ e ti kɛ foyi ye i bɛ min fɔ a donyɔrɔ t'a hakili la i n'i ka duloki kolo ka kuma mɔgɔw fɛ o ka kusa i ka cɛ ka bazɛn don ka kuma cɛ fɛ a t'a faamu min de fɔ an ka karamɔgɔ ye a ye nin to a hakili la dɛ c'est à dire cɛ ye hɔrɔn modèle dɔ de ye i n'a ka sa quoi basijala ɲimi i ka nin ka sɛsogo to a bolo wa masaya si tɛ yen masaya min ka bon ka tɛmɛ ne mago ma se ma o de ye masakɛ yɛrɛ kɔda de ye o ye min bɛ n bolo a bɛ n bɔ
Allahu akbar. Aidara. ni karamɔgɔw jɔra ye ala t'u to ten fiyewu Ayi o tɛ kɛ. kira nana ten de a ma to ten o Tiɲɛ siga t'o la. kira ale salatu wasalam u nalen madinɛ misiri min n'u fila kɔnɔ ale de y'a dugukolo san a n'a ka so Allahu akbar. mɛ mɔgɔw k'u b'a sara a ma sɔn Naam. a yɛrɛ de y'a kɛ Allahu akbar. mɛ mɔgɔw y'a dɛmɛ k'a jɔ Kɛra. mɛ ala ma kira to ten sallallahu Ayi. kira ma sa fiyewu fo a bi bagan tonen kulu a b'a ta k'a di mɔgɔw ma Tiɲɛ Allahu akbar. Aidara. Sigi. n'i tora ala kɔfɛ a b'i dɛmɛ Tiɲɛ o bɛ kɛ o bɛ kɛnɛ kan. n'i tora ala kɔfɛ a b'i dɛmɛ dɛ Siga t'a la Aidara o bɛ kɛnɛ kan. a y'aw jija n ka nin kuma in bɛ karamɔgɔw de kan Tiɲɛ. an ka wajulikɛlaw a n'an ka karamɔgɔw kuma in nin yɔrɔnin y'olu ta ye Tiɲɛ. ku n'i yɛrɛ ye walahi ala b'i dɛmɛ Tiɲɛ o bɛ kɛnɛ kan. Zamzam. aha ne kura ni n yɛrɛ ye a sanu wagande ti ban dɛ wa masaya dɔw fana dan t'a la Ayi dan t'o la. Allahu akbar. a y'aw lamaga Inshallah o bɛ kɛ. Allahu akbar. n'i natara i bɛ kɛ jɔn ye Aidara y'a fɔ. n'i natara i bɛ kɛ jɔn ye dɛ Tiɲɛ kɛnɛ kan. Seydina Ali ka kuma don tɔm urikun muhabbat Sigi. nata man'i sɔrɔ dɔrɔn ye ko jɔnya dɔ don a juru ti tigɛ fo k'i sa Ayi a tɛ tigɛ. ansaru aw sara bɛ ala bolo A b'a tigi bolo Aidara. kanuɲɔgɔnw aw sara bɛ ala bolo dɛmɛbaw aw sara bɛ ala A bolo b'a tigi bolo Aidara. an ka dugawu bɛ nin saba de kan O don. bilahi aliyul azim Naam. ala b'a seereya Ɔhɔn. an ma gɛrɛ ala la yɔrɔ si k'an tɛgɛ jan Naam. ka dugawu kɛ ne yɛrɛ hayidara ni n ka denbaya ye Ɔhɔn. n bɛ ansaru fara a kan Ɔhɔn. ansaru kɔfɛ kanuɲɔgɔn minnu bɛ yen Naam. ani dɛmɛbaa minnu bɛ yen Ɔhɔn. ala tulo b'a la n bɛ kuma ala min fɛ n bɛ nin bɛɛ de fara a kan Tiɲɛ siga t'o la an dalen don o la. bɛɛ tɛ ansaru Ayi. c'est-à-dire bɛɛ ye ansaru ye mais u t'a faamu quoi maa o maa bɛ hayidara fɛ o ye ansaru dɔ ye Siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan. tari ma faamu de A faamuna. mais an comme u bɔlen don ɲɔgɔn na an ka jate la bamanankan cogoya la kumana an b'a fɔ ansaru ani kanubaw Tiɲɛ siga t'a la. an tɛ ɲinɛ dɛ Ayi ina tɛ. fiya dugutigi a k'a dɔn an bɛ dugawu k'u ye don o don Walahi o bɛ kɛ. an tɛ ɲinɛ u kɔ dɛ an ka ɲɔgɔn ye man ca mais an tɛ ɲinɛ u kɔ Ayi ina tɛ. Allahu akbar Aidara. an tɛ ɲinɛ u kɔ dɛ Allahu akbar. muso min ye sin di kira ma sallallahu alaihi wasallam Naam. u ka dugulamɔgɔw murutira u bolo Ɔhɔn. silamɛw bolo ka silamɛw kɛlɛ Naam. kira ye silamɛw bila ka taa u taara dugu in kɛlɛ u sera a la u y'u bɛɛ minɛ Sigi. ka na n'u ye madina Allahu akbar. min ye sin di kira ma halima saadi Tiɲɛ Allahu akbar. u nana musokɔrɔba in yɔrɔ la Ɔhɔn. k'u dama kasi a la musokɔrɔba in wulila ka na madinɛ Naam. a sera da la Ɔhɔn. a k'u k'a fɔ kira ye sallallahu alaihi wasallam k'a ba bɛ da la Sigi. kira ba banna ka sɔrɔ kira bɛ alal asahi san 6 la Tiɲɛ. ko kira ba bɛ da la Ɔhɔn. kira ko ale ba ko Sigi. k'u kana k'a kana Allahu akbar. a donna kira y'a ye halima don Naam. min ye sin d'ale ma Ɔhɔn. kira wulila k'a jɔ Sigi. wuli ka jɔ m'a ɲɛ dɛ Ayi. kira y'a ka disa bɔ a kan na k'o de fɛnsɛn Allahu akbar. k'a k'a sigi o kan Tiɲɛ Allahu akbar. a y'a sigi o kan kira y'a ɲininka ko n bɛ se ka mun k'i ye mun don Ɔhɔn. a ko n burankɛ b'i bolo Ɔhɔn. n ka dugulamɔgɔ dɔw b'i bolo Ɔhɔn. Sigi. kira ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ wele ka na a ko a ye nin ka dugulamaa bɛɛ bila nin kama Tiɲɛ Allahu akbar. a y'a bɛɛ bila Tiɲɛ bɛ kɛ. u ye kafiri bɛɛ bila Tiɲɛ. kafiri minnu binna silamɛw kan Ɔhɔn. mais silamɛw ser'u la u y'u ɲɛnama minɛ ka na kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam Sigi. mais ko muso min ye sin di ne ma ka kɔrɔ Ɔhɔn. o ka dugulamɔw don Ɔhɔn. wa a yɛrɛ nan bɛ Ɔhɔn. n y'u bila a kama Tiɲɛ Allahu akbar. Zamzamiw. kama bɛ yen dɛ O bɛ yen. O bɛ kɛnɛ kan. kumana an ka mɔgɔ dalen ninnu Ɔhɔn. an bɛ dugawu k'u ye Inshallah o bɛ kɛ. an tɛ ɲinɛ u kɔ Ayi. an tɛ ɲinɛ u kɔ Ayi. nka sayiru ka kuma dɔ bɛ yen Ɔhɔn. a ko n'i y'u ka da kɔngɔ Ɔhɔn. la tarju raddan Sigi. fa innal ahibata kad rahalu Allahu akbar.
ko i kana jaabi kɔnɔ i tɛna jaabi mɛn ko kanuɲɔgɔn taara Allahu Akbar. u taara Allahu Akbar. la tas'ali dara amman kana yaskunuha Sige. الباب يخبرك بأن القوم قد رحلوا Allahu Akbar. ko i kana so ɲininka ko jɔnni ngumbiya ko da b'a f'i ye k'u taara Allahu Akbar. da yɛrɛ ye cogo b'a f'i ye k'u taara Allahu Akbar. Zamzamiu. o la min b'an bolo o ye jija ni cɛsiri de ye Odo. Aydra. mais an kana ɲinɛ olu kɔ an yɛrɛ bi kɛ ten de i bɛ juru min don o de bi sara Besra. Aydra. mɔgɔ b'i bangebaaw barika sɔrɔ ka sɔrɔ hali i m'u ye Allahu Akbar beke. o bɛ kɛ ni ŋaniya ni ka cɛsiri de ye Tiens. an kana ɲinɛ u kɔ Ante nyuko. u y'u seko k'an ye ka taa Allahu Akbar. u bɛ ala bolo an yɛrɛ bɛ taa mais yan'an ka taa an ka fɛn dɔ k'u ye ala ɲɛna Allahu Akbar. a y'a janto a bangebaaw la Inshallah yafo. cɛw bɛ ɲɔgɔn dan yen de Allahu Akbar keneka. hali ni kafiri don a bonya hali ni fa ye kafiri ye i ba ye kafiri ye a bonya Allahu Akbar. an ka diinɛ y'o de fɔ Sige. kira ye muso min bonya nin ye kafiri de don Tiens. bolisɔnna de don Tiens. mais kira wulila k'a kunbɛn parce que ko dɔ tɛmɛna kunun Sige. Otemena. Aydra. k'a ka disa bɔ k'a fɛnsɛ a k'i sigi a kan Allahu Akbar. barika tɛ tulonkɛ fɛn dɛ Allahu Akbar bekeneka. a y'a bangebaaw bonya minnu bangebaa banna dugawu k'a ye n'a ma ban silamɛya kan hali bi i b'a barika sɔrɔ a kun bɛ fɛn min fɛ n'o bɛ daga ya o kɛ Allahu Akbar. a teri minnu kun b'a bolo yan taa bɔ u ye a kama n bɛ kuma surunya Aydra. an bɛna a lajɛ ka don hadara kɔnɔ Sige. a bɛ ŋaniyaw siri n b'a dɔn walahi dɔ bɛna fɛn dɔ ye a kun jigi t'a ka hɛrɛ la Tiens. Siga tola adalenu. ala bi sɔn Aydra. an ma jɛ foyi kama ni ala tɛ Tiens. Siga foyi m'an fara ɲɔgɔn kan ala ko tɛ Allahu Akbar. Allah do de. ni ala y'a dɔn ɲɛda si tɛ yan ne ni min bɛ ɲɔgɔn dɔn sira wɛrɛ kan ni ala tɛ a tɛ yan Sige. a cɛ tɛ yan a muso tɛ yan Tiens. maa o maa bi yan ne y'i dɔn ala kama i ye ne dɔn ala kama Allahu Akbar. kumana ni ala kama de don ala yɛrɛ k'a ko kama an bɛna min ɲini a fɛ ala k'a d'an ma Amin amin ala so. an bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ Amin ala so. an jugu ala k'u dɛsɛ Amin. ala k'u jigi tigɛ Amin amin. ala kɛra bonya kama Amin. sɔlila ala rasul Wasalim. an bɛ don hadara la min b'an fɛ k'a fɔ setigi ye miniti 2 an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ Inshallah Aydra. alhamdulillahi rabbil alamin a caman fɔra dɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'aw nisɔndiya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. عيدنا.